Ni femi atono de kabo kosebe Krangrani inyala Mali be daku min kan bi Mali ni kunafuni John bere kunafuni jati kunafuni mi ni dalube ala kibaruya minnu bɛ ta sunko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jamanadenw bɔ kumpana Mali kɔrɔ Mali tilebi Mali bani ani Mali baba Malidenw bɛ diɲɛ fan o fan fɛ ka fɛn fɔ olu ye u bɛ faamuyali sɔrɔ kibaruya minnu na n'o bɛ bɔ jamana marabaw yɔrɔ ka se jamanadenw ma n'o yɛrɛ bɛ bɔ jamanadenw yɔrɔ ka faamaw sɛgɛrɛ Malidenw ka bɔ ɲɔgɔn kibaruya karama kumpan ka bɔ Malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o kunnafoni de sigira nango ma ko don kibaru ga sibiri fɛ kibaruya kɛrɛnkɛrɛnni o ye dɔgɔkun kibaruya ye radio minnu bɛ n'o ye radio ɲɛta caɲɔw ye da tɛ se ka se a bɛɛ lajɛlen ma radio kɔnɔcɛ kɔnɔbugu radio manjura tuba ninnu ye radio minnu kabili radio ɲɛta dayɛlɛ la fo ka se bi ma manjura bɛ o radio la radio danbe tuba radio danbe kiba radio befo international banankoro radio siniɲɛsigi sigaso radio kilinya mopti radio kodonso kai radio wagadugu tuba radio lafiya tumbuktu radio kolomba fana radio koton kuchala yanfoilakaw ka radio jamajigi kuchala radio dambe jombugu jalani radio yereko nalebe 106 communes la voix de Selengue radio la voix de Selengue radio Daka Mopti radio Faso Kanu Banamba radio Badenya Banamba radio Benkan Kirwani radio Teria Nyena Sigaso radio Dambe Kremis nalebe Yelimanefe radio Dambe Jafunu Kersinyane nalebe Kaife radio Kamba FM Bajangara radio Jigia Kumakan Bla radio J Dugu nalebe Beleko radio Briko nalebe Sirakoro Kitafe Kafara Kaimara radio amba fo dugu minnu ma ko Marakadugu o radio nunu belajele haka ja sankaw ka radio ni kosa ina nanya kanu ka baranyoya kenano nuye kafara nunu ka sigu kala kono na radio minnu nolu be jamana ko kan ina fo États-Unis Malidenw sigilen do yu togola radio do dayele o radio fana be o be radio ɲɛta ka kunnafoni nunu lase Maliden minnu sigin bɛ diɲɛ fan o fan fɛ radio ɲɛta a ye kunnafoni bila sigi dɔ dayɛlɛ ni an b'i la sɔrɔ la i ma kɛ diɲɛ fan o fan fɛ o siratigɛ la sa Maliden minnu bɛ l'Europe jamana kan k'a daminɛ Espagne n'o ye Europe donda ye ka taa Italie ka taa Allemagne ka se France Europe dugu o dugu bɛ yen ni bɛ i bɛ radio ɲɛta sɔrɔ i mana kɛ l'américain gun o sigiba ye i bɛ radio ɲɛta sɔrɔ arabu jamanaw fo ka se chinois ni japonais ka jamana kan i bɛ radio ɲɛta sɔrɔ dabɔkun kelen min bɛ kunnafoni na radio ɲɛta bolo o ye ka kunnafoni bɔ segiw kɔnɔ segi minnu baraw kɔnɔ bara minnu da sualen don ka kɛ fɛn ye fɛn min da yɛlɛlen don jamanadenw bɛ se ka bɔ kunpan na cogo min bi sibiri donya dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ kibaruya minnu bɛ yen n'o ye jamanaw labɔ ni maa min b'a fɛ ka radio ɲɛta sɔrɔ internet san www.radioɲɛta.net bi sibiri donya na an baden cɛ muso maakɔrɔba ni denmisɛn k'a daminɛ an ka duguba kɔnɔ yan n'o ye Bamakɔ ye ka se Mali togoda dugu sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Kayi Kulukɔrɔ Sigaso Segu
Mopti Gao Tombouctou ani Kidal ambaden ceni muso makorbani denise abela jele au bismillah au ka dogo kibaro ya keneka ambalmo anga bi alamasadunya dongiwaro andunye nyafole kawye kunungo kajira kafoku jiglatike wole do wala galu majira wole debe onfe malikono ni wati labanunu na kunungo dongiwaro keneka antungo bamako kana jigila kasabuke sinaya geleyaye sina musamman ni nyonche nunum bela jele musoye musamnu ufurlendo sidibe la kadok ma kana jigila o sidibe la kai halini au mata sege loreke komiye sina musodoy kode gwatigi muso sabanai o muso sabanai de kwaye sege kata tuma dola ibasro ni tubu sege kata de kwaye do ke jila o kelenko jila asorla ku jide siri sina musona den fitini kan den shi tunteteme sanfla hakeka wadin tun dalendo abakola de kuna fone minu zorla kabosi dubila ka ufei ko kibaru yayi chikorbani musukorobaw au koni tuma dola foni au den wala modin nulu ya jira aula uba fomi mako réseaux sociaux ko akibaru yayi ode labo ningo inkera kalotemene ine krangarane yana kari jantemene no tumbe na février kalotli wulo vlama ninjigila tike koyi anana wulo femi na ode kari temene no ye février kalotle wolon fly ko muso in labana na fatu sege kata sirla muso minka ta sabu ke sege kata in bonaka aye farin be jini farin goni be tumbunanguleno ka damina kola fuka se disima ko muso in ka janaja kera kana jigila février kalotle wolon fla temane seben ke ba nyaajira wala ka fokunungo ale ko kwale wulila ka surunya kata kibaru ya nyini sidibila ka ukadu kono ko kibaru ya prepula tikelen tumadi alema ka sabu ke jigila tike fanga tumbuya na du ngono kosobe ya musumi ni barake ko musumi mine na kata di gendarme ma odu laba utara na ye muso tola kasubo mimbe bule kasoro ayi sege kata bo musumi ka akasina ya gelera kase hake do ma tumbulla katuka so tati kalifa ko so koni wa umadan shi kelema shi chama asina musonye siranya fe ale tumiti kalifa ko so akasomo olu labambe tanai akaso antunye nyefoli kawye yala sinaya gelea halina ya soroko sinaya atsina muso ni nyonje ko natle na ko yolosoye ko ma ke chugo halo yereke sinaya bisika gelea chugo di fukata wulo ni nanyo na kola kasoro nante bila sinaya mana gelea chugo ibasoro mo bi sokono oye bromso bowye oye bronge oye sinaya mana gelea chugo atuntisika dansa kon kase hake dola ningo tunkera kechomi kunungo dungibaru keneka amza sidibe tunsera kata chemi ni latikera muso ni nyonche amza sidibe tunsera kaka shiria soro kunungo anga lame chokorola nyantuma ambiseka family soro munu garjike madwala kuno lubseka nyesoro choko me don temenina abe kle damaro bosisan ka fo gelea ku bado isro akui agela la kusube fadaka ni bola fona o ko gela dai walma ko jugati teme o ka onye kuna funi nawye anko ambe wuli ka se a kera yoromena a kera mamun yeraka dukono atigu yeraka nyefanyana ko in kera chugodi la halaj membala rezo soso ga chama mbaka fo nga ode chenwa walma te chen ta nyefanyana bismillah anyana ka bemma ne musuche bo feni action kera talata teme mbaka to kera 10h wati ne kromso che tun fatura nka problem be dlon che korban fene lo fene fatura kana jigla ya kromso che oni muso folo ani kroke muso nunu olu tara mangala kata no kore yeno nko umuma ko ene awa awbeta sangare ka janaja kero na utara sangare ka janaja kero 16h ne re ba usoro ya ambo janaja ke yon donc immédiatement à 10h yen wele ka foko ko patron ko awa eneni ndembe faka ya no jikala man e telephone tege nsegina nya wele telephone na e telephone ta akoko awa de jikala man bon neni Michel Merbek de reto way madi kali siribe o tokoma ne tunu o yene ra fakrobay donc maintenant den tun tolaro o de la Michel Mer mbora bararo nyen clé docteur Souma mbese docteur So dala dro ya trube ka bonuye docteur yere de ambulance masoro docteur yere de Mercedes ni mbodi atanuye urgence la donc Jean-Marie mo yen soro o lieu ne soro ye o lugo ne ma directement ne nu kana du kono kana ngana du irula nana
muso min ye ji bɔn a kan n'o ye Awa ye Awa Aidara an nana k'a minɛ gendarme taara n'ale ye ne sɔrɔla ka taa urgence la ka taa occuper n ka maladie la mais bien avant ça o y'a sɔrɔ n ye n somɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n y'a bɛɛ wele mɔgɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la Ala barika donc maintenant permission kɛra an kɔni an y'an seko n'an damayira bɛɛ kɛ mais den kɔni o fatura ka bɛn 4h du matin donc maintenant an continuera ka ba fɛnɛ ka furakɛli kɛ Ala nana ale fɛnɛ min ji dɔgɔya dimanche don 8h10 donc réseaux sociaux sanfɛ o b'i dɔn ko muso fɔlɔ de ye ji bɔn muso filanan kan muso fɔlɔ ma ji bɔn muso filanan kan muso sabanan de ye ji bɔn muso filanan kan bon k'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ fɛnɛ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ tun tɛ maaw bɛ ka kuma sufa bɛɛ fa kan sinon a mɛnna ma fɔ u ma deli ka kɛlɛ ka tɛmɛ dɛ u delila ka kɛlɛ ka tɛmɛ mais nin donni kama kɛlɛ tun tɛ ne ka du kɔnɔ bɛɛ kɔni bɔra du kɔnɔ ka tɔ to ninnu mɔgɔ fila ye donc musonincinin ale kɔni nin b'a ka tobili la a ma kɛ ɲɛna dɛ mais a ye n wele k'a fɔ ko musonincinin de ye ji kalaman wuli ka n'a bɔn a n'a den ko n yɛrɛ dun y'a ye fɛnɛ farikolo bɛ position min na ne yɛrɛ ma se ka ɲɛ da nin mɔgɔ fila ni si kan Ala barika o y'a faamuya. Il faut ça réseaux sociaux bɛ k'a fɔ ko cɛ ye waribatigi de ye ko muso dɔ in fana ko wari caman b'o bolo o de ɲɛngoya ye dɔ in minɛ voilà u b'o kumaw de fɔ ko de y'a to k'a ye ko in kɛ. non bon min filɛ o de e yɛrɛ ɲɛ tɛ n na wa wari bɛ n kun wa ni ye waritigi ye nin tɛ waritigi ye a waritigi ma fili ma tɛ ou bien hadamaden i dahirimɛ b'i bolo o ye tiɲɛ mais ani ye nafolotigi ye maa bɛ n dɔn olu bɛ b'o o fɛn dɔn. mais min fatura a ka baara tun ye jumɛn ye. ale ka baara ye feere ye commerce logo ni avocat a suguni kura la. wele kan laban wɛrɛ b'i bolo k'a lase maliyɛnw ma nin ko gɛlɛnba in kɔnɔna na an b'a dɔn i dusukasilen don kosɛbɛ an yɛrɛ bɛɛ dusukasila i fɛ depuis don min na an ye image ninnu ye nka ko mana gɛlɛya cogo o cogo silamɛ i b'a da Ala de kan Ala ye fɛn o fɛn kɛ o tɛ juguman ye a bɛ se ka gɛlɛya de yala kumakan laban b'i bolo nin ko in kɔnɔ k'a lase malidenw ma wa. kumakan min kɔni bɛ ne bolo k'a lase malidenw ma Ala ka silamɛden bɛɛ lajɛlen kisi nin balawu ɲɔgɔnna ma yarabi ama Ala ka bɛɛ kisi a balawu ma balawula ko a ɲuman fara juguman kan yarabi ama Ala ka bɛɛ kisi a ma ne bɛ se ka min fɔ mais min kɔni yɛrɛ ye acte nin kɛ a bɛ faamaw ka bolo kan donc faamaw de bɛ se ka nin ko nin trancher sisan sinon ne kɔni an bɛ to Ala kɔ an bɛ faamaw la. i yafara. bon ne tɛ se ka maa tɛ se ka ni fila bɔ mɔgɔ kelen ka kunkɔrɔ directement i ka tila ka yafa o tigilamɔgɔ ma ten dɛ o ma nɔgɔn dɛ comme justice b'a ka baara kɛ. n ye n ka mɛn ko faamaw b'u ka baara kɛ an se tɛ anw ye n ko faamaw de bɛ se ka a ko seere. na awa yɛrɛ a bɛ bolilen de aw a bɛ yɔrɔ jumɛn. o kɔni u y'a ta ka taa n'a ye je crois que a bɛ sɔrɔ boli yan fan na n t'a dɔn parce que depuis a minɛna don min gendarme fɛ fo bi ne t'a ɲini k'a ye yɛrɛ fo don min an taara tribunal la procureur fɛ yen procureur y'an n'a don a ka bureau kɔnɔ don min ka taa n'a ye ɲɔgɔn ye o don de sinon n'o tɛ depuis a kɛra fo bi n t'a fɛ ka ɲɛ d'a kan yɛrɛ. i ni baraji. balimaw cɛ min n'a muso ni nin kɛra muso la n'a muso fatura aw ye a yɛrɛ ka ɲɛfɔli kuma ninnu mɛn nka yann'o cɛ mɔgɔ caman bɛ bi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kɛrɛnkɛrɛnyana min ye aw ye tuma dɔ la bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala nin karo gɛlɛya an ka dugubaw kɔnɔ k'a sɔrɔ sinamusoya ma daminɛ bi yala nin tun bɛ kɛ k'a sɔrɔ bi ma se wa tun bɛ kɛ waati min sinamusoya tun mana gɛlɛya cogo o cogo waati tɛmɛnen ninnu na a gɛlɛyaw ɲɛ tun bɛ sɔrɔ a la sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ sinamaw ni ɲɔgɔn cɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tun gɛlɛyara cogo o cogo kɔlɔsilikɛlaw ni ladilalikɛlaw tun bɛ yen ne m'a faamu k'a fɔ mɔgɔ ni sinamuso cɛ a bɛ gɛlɛya fo kuma fɔbagaw tɛna se ka aw cɛ dilan fo tajuru sara bɛ kɛ nin cogo la yala kɔrɔlen tun bɛ kɛ nin cogo la sa wa an ma bɔ sira o sira fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ nin ko in nin ɲɔgɔnna ko ninnu minnu tun bɛ kɛ kɔrɔlen fo ka se bi ma aw b'a joona. balimaw o kibaru lase sira kelen kan kunungo an tun ɲɛfɔli k'aw ye k'a fɔ lakanabon fɔlɔ min n'o bɛ Kati ko ye maa dɔw minɛ siganamaw don sabu ni kiri ma tigɛ kiritigɛbaw fɛ maa o maa ni i minɛna ko dɔ sabula yana sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka di sariya tigɛbaw de ma olu de ka wolonbali n'olu ka sɛgɛsɛgɛli b'a dɔn jati ni i nɔ b'a la wali i nɔ t'a la k'u ye siganama dɔw minɛ ninnu baara wɛrɛ tɛ u la u bɛ taa mun falen kɔfɛ n'u mago bɛ yɔrɔ min na aw hakili b'a la an ka dɔnkibaru tɛmɛnen an tun y'a jira u la k'a fɔ sotarama pɔranti dɔ tun minɛna hadamaden bolo jalan de tun
tun b'a bolo ko a tun taara basitigi dɔ fɛ ko a tun b'a fɛ ka bolo in feere. Ala ni jamanaden dɔ ka jantoli ani ɲɛfɔli sira fɛ an ka lakanatigilamɔgɔw taara nin cɛnin minɛ. Cɛnin hadamaden bolo jalan sɔrɔla bolo yala tun bɛ mun ko la ko a tun bɛ t'o feere basitigiw ma. Nin zeyina ta de kɛra kunnafoni dɔ sɔrɔla ko ka bɔ ntomikɔrɔ ye kin ye kin min n'a bɛ kati fɛ sanko n'o ye san 2020 ni san 20 ye jan juillet kalo tile 30 ka se utu kalo tile fɔlɔ ma. Dugutila waati ni cɛ naani k'u taara don dɔ ka so n'o ye Alasani Kone dɔ ye ko k'o kana tigɛ. Ninnu jɛra k'a minɛ k'a kan tigɛ ka joli ta ka taa n'a ye. Ko a fɔra k'a fɔ u ye joli in kɛ mana de kɔnɔ ka taa n'a ye ka ti lakana dabali ni fɛɛrɛtigɛbaw ye n'o ye commissaire Mamadu Duga Jara ye. Ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ko février kalo tɛmɛnen Kati kɔkɔ yɔrɔ min bɛ yen n'u ko a ma ko Kati kɔkɔ plateau ko a ɲɔgɔnna ko dɔ tun bɛ sen na ye fana ko nin cɛ in ko a tun b'a fɛ ka dɔgɔnin fana ko nɛgɛ ka taa n'o ye kungo kɔnɔ foro dɔ la. O kɔni Ala y'o kisi a falikɛlaw bolo sabu y'a sɔgɔ muru la a kɔ n'a kɔnɔbara n'a bolo la. Cɛnin kɔni u y'a donni ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la i n'a fɔ commissaire Mamadu Yuba Jara y'a fɔ cogo min. Sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ jamana kana ni jamanadenw lakana dabali fɛɛrɛtigɛbaw n'o ye polisiw ye olu minnu bɛ premier arrondissement na Kati. Commissaire Mamadu Yuba Jara n'a ka cɛdenw k'u ye maa wɛrɛw minɛ. Ninnu sɛbɛkɔrɔ joona sigili n'u sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ k'a fɔra k'a fɔ u y'a f'u ye k'olu tɛ maa wɛrɛ ka baara la k'olu bɛ basitigi min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Dawuda Yatara ni bɛɛ b'a dɔn ni sitanɛ ye. K'a fɔra k'a fɔ olu mana joli minnu sɔrɔ mana nin baara sugu minnu kɛ ko kɛkun min b'a la k'olu bɛ maa min ka ci la i n'a fɔ joli ko u bɛ taa di maa min ma k'o tɛ maa wɛrɛ ye k'o ye Dawuda Yatara n'a bɛ fɔ a ma sitanɛ. O siratigɛ de la sa ko ntɛnɛn tɛmɛnen n'u bɛna mars kalo tile 8 ma fajiri magɔyɛn waati an ka jamana finitigiw ni kana dabali ni a fɛɛrɛtigɛbaw ni tiɲɛnikɛla jugu olu nɔminɛli o cakɛba minnu bɛ anw fɛ yan ko ninnu taara cun Dawuda Yatara fɛ ka wolomali senfɛ k'u ye marifa 3 de ye marifakisɛw ani sɔrɔlasi finiw. Ni basitigi in ko u kɛlen don k'a minɛ ka bila bolokɔrɔ lakanabon fɔlɔ polisiw yanni a bɛ ta ka taa di jamana kiritigɛbaw ma i n'a fɔ commissaire Mamadu Yuba Jara ye a fɔ cogo min. Ne commissaire Mamadu Yuba Jara ye Kati joint commissaire par intérim. Ko a dogolen tɛ mɔgɔ si la bilen a ka wuli ka jɔ min kɛra n'o o sababu nana ye a ye mɔgɔ dɔw minɛ n'o ye fagaliko walew b'a la taara wolo ko wɛrɛw la an bɛ fɛ k'i da don a la ka walawala mɔgɔ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. A bɛ kalo damadɔ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la utu kalo la 2020 Kati quartier dɔ la Tominikoro dankarila cɛmisɛn dɔ la taara sɔrɔ nin don sufɛ ka siso kɔnɔ u y'a bɔnɛ a ni la ka taa ka u fililen to o ko kɛlen anw wulila an taara ka taa constat kɛ enquête dayɛlɛ la bon depuis août 2020 an bɛ enquête kan a ko kɔnɔ Kati ye dugu belebele finitigi dugu dɔ ni ko sugu ka kɛ dugu kɔnɔ faamuya man di an nana t'o de la fo février kalo in na 2021 kalo tile 23 ka dugu jɛ 24 na banbagaci u y'a essayer ka ko wɛrɛ kɛ tuguni o kɛra Kati koko plateau a Tɛtɛbugu kɔfɛ nin don in na balimamaw yɛrɛ don a ko a balimakɛ ma ko o ka wuli o ka taale bila ka patron ka foro la o ka mobili bi a bɛ taa ka taa patron ka mobili ta sufɛ ka segin ka n'o bila so dɔgɔcɛ in y'a ta moto la u ye sira minɛ o tɛmɛnen lycée Mambi la ka tɛmɛ a Tɛtɛbugu la o selen dibimayɔrɔ la a ko dɔgɔcɛ ma k'a ka jɔ dɔgɔcɛ kelen k'i jɔ dɔrɔn a ye muru b'a kun a ye dɔgɔcɛ a ɲini k'a kantigɛ a ma kan in sɔrɔ kosɛbɛ dɔgɔcɛ kɔni banana o temps kɔnɔna la dɔgɔcɛ y'a ɲini ka boli a ye muru kɛ ka sɔgɔ a kɔ la siɲɛ 2 k'a sɔrɔ a kɔnɔ na a n'a bolo la dɔgɔcɛ kɔni sera k'i yɛrɛ ɲini a selen jamamayɔrɔ la dɔ y'a ta moto la ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la maintenant dɔgɔtɔrɔw ye a ka blessure jate minɛ a ka joginin da jate minɛ u ko k'u tɛ se ka maga la ko f'a kana polisi la kɔnɔna de la a nana ka na anw fɛ yen an ye papiyew di pour que dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka permettre ka furakɛ cogoya min na a ye enquête dayɛlɛ kelen ko ɲininiw de daminɛ o la sisan o dugusɛjɛ bɛɛ dɔrɔn an ye tiɲɛnikɛla in minɛ a minɛlen o de la sisan ɲininkaliw nana boli parce que o donni yɛrɛ kama ani a jɛɲɔgɔn dɔ kun don komi ko tiɲɛni a ko ma ko ka boli ko ka taa an kɛrɛfɛ dugu dɔ la togoda dɔ la ko ka t'i ɲɛma dugu in fɔlɔ o y'u yɛrɛ ka village ye ko ka t'i ɲɛma dugu in fɔlɔ o nana ale minɛlen an taara ka taga o fana minɛ fo village la ka segin an nana ye min kɛra utukalo tɛmɛnen o n'olu ka nin ko in danfaraba t'u ni ɲɔgɔn cɛ a k'u kɛcogo ni ɲɔgɔn cɛ o de la an y'a ɲininkali tugu a la o ko fana na a ko jɔnwala ko olu de y'o kɛ ko mɛ k'u mɔgɔ 4 kun don dɔw tɔgɔ fɔ an ɲɛna o tun bɛ Kati dugu yɛrɛ kɔnɔ yan quartier dɔ la an wulila an taara o fana minɛ nka an y'u ɲininka u bɛ nin kojugu in kɛ mun na
ko non n'olu y'u ka nin ko ninnu kɛ dɔrɔn u bɛ jeli de minɛ n'olu ye jeli minɛ u bɛ taa di u ka karamɔgɔ de ma ko bɛ Bamakɔ commune 4 la an y'a ɲininka karamɔgɔ in yɛrɛ la a ka sɔrɔ ka o ɲɛfɔ an ye o tɔgɔ n'a jamu fɔ an n'a sigida jɔnjɔn yɛrɛ o de y'a to kunun sɔgɔma an ye équipe dɔ wuli ka bɔ Kati yan ka jigin Bamakɔ ni brigade anti-criminalité mɔgɔw an taara ka taa u ka karamɔgɔ in yɛrɛ an taara ka t'o minɛ mais yan'o minɛli cɛ an y'u ɲininka n'a sɔrɔ u bɛ min kɛ jeli in na ko n'olu kɔni ye jeli sɔrɔ u bɛ taa jeli di karamɔgɔ ma ko karamɔgɔ bɛ boli de sɔn n'a ye ni k'a bɛ sɛbɛnninw kɛ n'a ye o de ɲɛfɔ an ɲɛna o de y'a to ni mɔgɔ ninnu an sera ka dankɛ u la bi k'u bila ka taa procureur ɲɛkɔrɔ. Yali bɛ se ka karamɔgɔ in tɔgɔ f'a ɲɛna. Dawuda Yatara de don sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sebenikoro ma. Dawuda Yatara bɛɛ b'a dɔn cogo min na ko sitanɛ mais a delila ka don kaso la ni kumakan dɔw fana b'a la est ce que a bɛ se ka bolo sɔrɔ ka fɔ o yɔrɔ in fana la parce que a delila ka interpeller ni ɲɔgɔnna dɔ la. Effectivement 2005 comme ça ne ma fili a delila ka minɛ ni kawale suya in de la a minɛ n'o la fɔ a ye san damadɔ kɛ kaso la san 5 ɲɔgɔn o kɛ kaso la a bɔlen filɛ o de ko kɔfɛ tan ni ko in fana nana ka na wuli tuguni voilà. Aw kɛlen ka a minɛ aw ye kuma caman mɛn donc a selen aw fɛ yen est ce que kuma ninnu jɔra la ou bien a ye mun de sɔrɔ k'a fɔ aw ye. Bon an bɛ segin o de kan o fana ye parce que an ka baara kɔnɔ sariyaw don yɔrɔ ni ye sariya mɔgɔ ye sariya b'i bali ko dɔw kɛli la a bɛ komi sariya b'i yamaruya ko dɔw kɛli la polisi ni gendarme tɛ dɔwɛrɛ ye justice an ye duguma baarakɛlaw de ye an ta ye ka mɔgɔ ɲini tiɲɛnikɛla ɲini k'a lamɛn ka procès verbal k'o bila ka taa juge ɲɛkɔrɔ ni kɔni y'a ye anw wulila bi ka Dawuda Yatara minɛ denmisɛnnin mɔgɔ 4 de b'a bolo olu de bɛ baara ninnu kɛ o mɔgɔ 4 na anw sera ka mɔgɔ 3 sɔrɔ kelen bɛ boli la o mɔgɔ 3 bɛɛ y'a yira anw na ko u ka karamɔgɔ de b'u bila la ka d'a kan karamɔgɔ bɛ mobili d'u ma a ka mobili minɛlen an ye mobili sɔrɔ a ka du kɔnɔ an ye mobili bila ka taa tribunal la karamɔgɔ de bɛ mobili d'u ma mobili min don mobili valeur de don Chrysler a yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛnnen b'a kɔfɛ karamɔgɔ de bɛ wari d'u ma o ye sansi k'u kun u bɛ wuli u bɛ sɔrɔ ka don dugu kɔnɔ n'u ye mɔgɔ ye u bɛ se ka dankari mɔgɔ min na u b'o ko kɛ bon an ma wuli ka taa Dawuda minɛ ten olu bɛɛ de fara-farala ɲɔgɔn kan nin dɔgɔkun caman baara di an bɛ nin baara k'a mɛnna o kunun de ye an ye fɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wagati min na k'a ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a minɛ fili tɛna ye an ka baara la n'an wulila ka taa minɛ bon sisan kɔni a bɛ jugew bolo jugew de bɛ se k'a fɔ n'a nɔ b'a la n'a nɔ t'a la. Aw taali a fɛ yen yali a ye fɛn y'a fɛ yen minnu bɛ se ka n'a don a ka ko ninnu na est ce que a ye fɛnw y'a fɛ yan. Effectivement an ye perquisition k'a fɛ yen an ye ɲininiw kɛ sokɔnɔnaw la ka lajɛ n'an bɛ se ka fɛnw ye min bɛ an nafa an ka baara in kɔnɔ o kɔnɔna de la an ye maramafɛn sɔrɔ a fɛ yen n'o ye an ka arme de guerre ye an ye marifa 3 sɔrɔ a la so kɔnɔ PA 1 ani karabine 2 an y'o sɔrɔ a fɛ yen ani marifakisɛ caman an ye finitigiw bɛ fini fɛn fɛn don en général kɛra sɔrɔsi ye o a kɛra polisi ye o an ye nin bɛɛ dɔ sɔrɔ a fɛ yen. a Maliyɛnw aw yɛrɛ tulo b'a la ni ye commissaire yɛrɛ makan ye u ka intervention kɔnɔna la u ye ko minnu kɛ u fɔra k'o de walawala u ye a ko a nɔ b'a la a nɔ t'a la a bɔr'olu ka bolo kan justice yɛrɛ de bɛ se sisan ko o sariya tigɛ olu donna ko in bɛɛ la u ye wulikajɔ minnu kɛ aw yɛrɛ Maliyɛnw aw y'a ye folikan belebele kan ka di commissaire ma nin baara ninnu na ani Maliyɛnw k'u encourager mais commissaire min ɲininkali dɔ tuguni na ni jateminɛ kan bɛ don min na ko bi nin waleya cɛjugu caman fɔlɔfɔlɔ n bɛ se k'a fɔ a kun tɛ kɛ Mali la ten kosɛbɛ mais an bɛ don min na ko bi ni fɛn minnu ye film na olu de bɛ ka to ka kɛ u bɛ taa mɔgɔw baara kɛ en pleine journée ni marifa ye ni mun de bɛ ka na ni nin fɛn sugu la. Bon n'an ko k'an b'an da don ko la an b'a faamu dɔrɔn jɛman yɛrɛ de yɛlɛmana dɔrɔn hadamadenw ni gɛlɛyara mɔgɔw tɛ fɛ ka baara kɛ tuguni nɔgɔya de diyara bɛɛ ye n'i ye nɔgɔya kanu dɔrɔn i b'a ɲini ka fɛn bɛɛ sɔrɔ nɔgɔya de kɔnɔ sinon n'i y'a jateminɛ bi k'a fɔ k'i b'i hadamaden ɲɔgɔn o ka dankari kɛ o ni la fɛn kama o ye filijuguba de ne bɛ se k'o de sɔrɔ k'a fɔ ko in kɔnɔ ko ye. E yɛrɛ hakilina la mun de bɛ se ka kɛ ko pour que nin wale ninnu caman bɛ yen o bɛ se ka dabila cogo di aw fana mago bɛ mun de la pour que k'aw dɛmɛ ka baara in kɔnɔna la a bɛ se ka ninnu kɛwale jugu ninnu ka dankari k'a bɛɛ lajɛlen. Bon sisan kɔni an mago bɛ sigidala mɔgɔ bɛɛ Maliyɛn yɛrɛ en général Maliyɛn kɛra yɔrɔ yɔrɔ bi n'i ko k'i ye maliden kɔni ye i ye maliden ɲuman ye bi i kan ka finitigilakaw dɛmɛ aw ka sécurité la aw ka lakana la parce que ni e y'a kɛ k'a fɔ ko nin tɛ ne ka sira la nin tɛ ne ka sira la don dɔ u bɛ taa dankari i somɔgɔ dɔ la o de y'a to aujourd'hui fo k'anw dɛmɛ kunnafoniko la n'i ye fɛn ye i ka sigida la i ma min faamu i k'a kunnafoni di bi numéro vert caman bɛ yen a kɛra polisi o a kɛra gendarmerie o a kɛra garde nationale numéro vert bɛ yen i bɛ se ka ladɔnniyali kɛ cogoya min na pour que anw fana bɛ se ka baara k'o la cogoya min na sutura kɔnɔ
k'a sɔrɔ e tɔgɔ ma fɔ foyi ma kɛ mais ni bɛɛ ɲɛ datugu k'a fɔ ko n ka ko tɛ a bɛ o de bɛna ni tiɲɛni ye ninnu mɔgɔ fɛn fɛn minɛlen filɛ ninnu bɛɛ tun bɛ sigida dɔ de kɔnɔ mais ni dénonciation kɛra dɔrɔn ɲɔgɔn tɔgɔfɔw kɛra ka weleliw kɛ ka ɲɔgɔn tɔgɔfɔw kɛ karisa min filɛ nin ye an kɔni b'a fɛ a ka kow jateminɛ kosɛbɛ sigida la an sigalen don a la an b'an ka baara kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn caman lasa kɔni an bɛ o de ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ bi u ka da u ka national la u k'an dɛmɛ ni kunnafoni an ka kumakan laban kɔni bɛ kɛ min ye fɔlɔ yanni n ka so ma n bɛ profite aw ka micro fɛ parce que bi tile kɔnɔ an ye point de presse caman kɛ mais malheureusement an ye fɛn dɔ ye réseaux sociaux kan ne kɔni a ma diya ne ye que ni i ko ko commissaire ye nin kuma fɔ parce que dossier mun don dossier giriman de don dossier sensible de don an bɛɛ ye maliden de ye sariya bɛ an bɛɛ de kama parce que i kana fɛn fɔ mɔgɔ ma min fɔ kana fɛn da mɔgɔ la a ma min kɛ an ko de an ka ɲininiw kɔnɔ an ye min sɔrɔ o ko de k'u bɛ hadamadenw n'u y'i tanya n'u ye dankari k'i la u b'i jeli de minɛ u bɛ taa di u ka karamɔgɔ ma ani min ye kɛnko kumaw ye parce que an y'o mɛn vidéo dɔ la bon tiɲɛ yɛrɛ la an k'olu dabila olu man ɲi an kana fɛn fɔ ɲɔgɔn ma an ma min fɔ o cɛ man ɲi parce que aw ka baara ye mun ye ka malidenw informer donc ni désinformation nana dɔrɔn o bɛ na ni fɛn wɛrɛ ye ko fɔlɔ tentative nin o kɛra Kati Kɔkɔ plateau de an ma kɛ Darali sira la Kɔkɔ plateau o filɛ nin ye lycée Mami kɔfɛ an ka secteur kɔnɔ village dɔ bɛ Banamani Tugana b'o fanfɛla la a kɛra o paraji de la a ma kɛ Darali la kumakan sura la an bɛ min ɲini hali bi an bɛ maliden bɛɛ fo hali bi an ka hakili to ɲɔgɔn na aw ka force de l'ordre dɛmɛ force de sécurité dɛmɛ aw yɛrɛ lakanani na an ka da ɲɔgɔn na an balimaw anw yɛrɛ ye commissaire ka kuma minnu mɛn n y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruya cɛrin segi min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Bamada hali bɛ kibaruyaw tasira la fasiri lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ mars kalo tile 8 tɛmɛnen Sefeto bɛ karita de fɛ dugu min bɛ yen n'u ko a ma ko Dalibunda o Dalibunda ani Bundu ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ ta mobili dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko minibus o ni a ka apprenti ninnu kɛra cɛw ye u ka cɛya de y'a to cɛnikɛla maa fila ni cɛnikɛla maa fila ninnu olu de y'a ɲini mobili boliba ninnu fɛ k'u jɔ o sudibi la dɛ a kɛra i n'a fɔ nin binganikɛla fila ninnu tun danbe u yɛrɛw la nka u t'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔnna tɛ n badenw na o ye tiɲɛ nka ɲɔgɔnna tɛ muso wɛrɛ denw na o ye nkalon ye o ni sofɛrikɛ a n'a ka parantikɛ u furula o kan dɔ in siranna o bolila wa mun laban ye o fana gɛn k'o fana minɛ binganikɛla fɔlɔ min ni o tun minɛna ja marifa tun b'o bolo nka hali n'a y'a sɔrɔ ko marifa b'a bolo a minɛna o sɔrɔla ka taa n'u ye Sefeto ka t'u di maire ma o ɲininkali minnu kɛra u ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabu u delila ka ɲɔgɔnna kɛ Goki ani ɲɔrɔn cɛ u ye wasa sɔrɔ o la ninnu laban n'u bɛna tarata tɛmɛnen ma u y'u sɔrɔla k'u di gendarmew ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔla ka pereperelatigɛ di an yɛrɛ ye kibaruya in an y'a sama ka bɔ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni cɛrinbonnaso min bɛ fasiri la sisɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant an balimaw fasiri lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko sɔgɔmada kibaru a jira k'a fɔ Mali ka lasigidenso min bɛ Faransi faaba la n'o ye Paris ye an faso Maliba minisiri bondaso min sigilen don den minnu sigilen bɛ tunga fɛ o maliden minnu sigilen don tunga fɛ olu tɔgɔ la minisiri bondaso o minisiri a ye dantigɛli kɛ jamana yɛrɛ ka foroba laseli bondaso o kibaruya n'o jafilɛ bondaso ko minisiri min sigilen don maliden minnu sigilen bɛ tunga fɛ ani farafina yɛrɛ a ka ɲɔgɔn minɛ k'u ka kow kɛ kelen ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye farafina ka kelenya farafina ka don ɲɔgɔn na k'u ka kow bɛɛ kɛ kelen ye n'o ye Alhamdu Agaliyɛn ye a tun taara taamana Faransi a tun taara Faransi yɛrɛ faaba la n'o ye Paris ye a ka ɲɛfɔliw senfɛ a ko n'i y'a ye ale taara Faransi takun tun bɛ ale la a tun ka kan a ka taa ani maliden minnu sigilen bɛ Faransi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ Paris a n'u ka taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka sabu kɛ tiɲɛniba
mantunba minnu kɛra Mali yɛrɛ ka lasigidenso la février kalo tile 11 tɛmɛnen in na ale yɛrɛ ka fɔcogo la bɛɛ bɛnna kan ka fɔ ɲɛci tɛ fitinɛ na fitinɛ kun yɛrɛ tɛ ko ye sabu kɛlɛ tɛ foyi dilan a y'a jira fana ka fɔ tiɲɛni minnu kɛra ye maajugu minnu kɛra ye n'o taara ka Mali ka lasigidenso baarakɛla dɔw sɛgɛrɛ ani tiɲɛni minnu taara ka Mali yɛrɛ ka lasigidenso kɔnɔ minɛ ninnu tiɲɛ pari kɔni hali bali kɛra Mali ka lasigiden dɔw bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ lasigidenso kɔnɔ k'olu fana balila u ka baara la kɛcogo ɲuman na minisiri ko a ka farita in senfɛ a kɛra sabu ye a yɛrɛ ni a ka cakɛ minisiri bundaso cakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya na an faso Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔ o caw o walew latigɛ baarakɛ bundaso baarakɛbaw caman tun b'a nɔfɛ taama na hali Mali yɛrɛ minisiri bundaso min sigilen don an ka jamana a kɔnɔna marako ana kɔnɔna ko latigɛli cogo ɲuman o minisiri bundaso n'o ye ministère de l'administration territoriale ye wa fɛn min ye jigilatigɛ minnu n'aw kɛra sabu ye kana ni fitinɛ ninnu ye minisiri Alhamdu Agalien a ɲɛfɔli kɛ ka fɔ minnu bɛ yen n'u bɔra ka taa u ka dusumakasi jira n'a a wolola tiɲɛni na k'olu tun b'a fɛ ka ye ka fɔ lakodɔnni minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko identifiant biométrique hadamaden tɛgɛ bolokɔni den 5 ninnu o tamasiyɛn o de bɛ ta o tali wale min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko nina olu yɛrɛ kɔni fɛ ko nina ka bɔ passeport labɛnni na sabu olu yɛrɛ fɛ u ka passeport dilanlen n'i ye gɛlɛya ye a la olu t'u ka passeport sɔrɔ ni passeport kɛra banfɛn ye n'i ko k'i b'a dilan gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la olu ka fɔcogo la ka jira ka fɔ n'a y'a sɔrɔ passeport ni nina kana sanga ɲɔgɔn na i ka passeport dilan kana siri nina na ko sabu olu caman bɛ u ka baaraw tiɲɛna ka sabu kɛ u ka passeport waati bannen kɔfɛ u ma se ka passeport kura dilan o tamasiyɛn minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko identifiant biométrique a kɛlen don k'olu caman bali passeport lakurayali la i n'a fɔ minisiri y'a jira cogo min o n'a ta bɛɛ Mali minnu sigin bɛ Faransi jamana kan ni Paris u ka tɔn minnu bɛ yen o ɲɛmɔgɔw ɲɛna minisiri y'a jira ka fɔ nin ye baara kura bolo dalen a bɛ fɔ minnu ma ko biométrique hadamaden i yɛrɛ lahalaya bɛ cogo min a kɛra bolokɔnɔw tamasiyɛn ye o a mana kɛ i yɛrɛ lahalaya wɛrɛ ye maa si tɛ se ka passeport dilan maa si tɔgɔ la tuguni wa maa si tɛ se ka passeport dilan fo k'a sɔrɔ yɛrɛbakun lahalayaw de b'a la k'o de ye waleya kuraw ye hali farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ nin baara de kɛ n'o ye CEDEAO ye a kɛ kun tɛ fɔ ye o ye k'a fɔ an ka sɛbɛnw n'o ye jamana sɛbɛnw ye bɛɛ tun bɛ se k'a ta hali n'i tɛ maliden ye i lakodɔnnen tɛ i bɛ se ka passeport ta passeport ninnu maaw yɛrɛw tun b'o sɛbɛnw ta minnu tɛ maliden ye sɛbɛn minnu bɛ yen i n'a fɔ passeport a bɛ dilan cogo kura min na maa si tɛ se ka maa wɛrɛ ta maa tɛ se ka taa dilan maa ninnu na tuguni bɛɛ lahalaya jɔnjɔn bɛ cogo min i ka passeport bɛ dilan o dilan cogo de la a bɛ se ka kɛ sabu ye min b'a to fali jugu ni kojuguba minnu bɛ yen ani papalikɛla wale minnu bɛ yen ani hadamadenw ka hadamaden kunturu jago sabu mɔɔw fana ka baara de y'o ye u bɛ mɔɔw nɛgɛn ka taa n'u ye k'u t'u feere k'u bila jɔnya na k'u bila fɛn wɛrɛw la o n'a ɲɔgɔnna ko ninnu sabu maa o maa n'i ka sɛbɛn dir'i ma sisan ni sɛbɛn in dara mansin kɔnɔ dɔrɔn i yɛrɛ bɛ se ka bɔ ten i lahalaya bɛ se ka bɔ fɛn o fɛn bɛ e la o bɛɛ bɛ lakodɔn o ko sɛbɛn ninnu minnu bɛ yen sisan k'a bɛɛ ye sɛbɛn ɲumanw de ye sɛbɛn minnu maa wɛrɛ tɛ se ka dilan maa wɛrɛ nɔ la wa maa wɛrɛ tɛ se ka maa wɛrɛ ka sɛbɛn bayɛlɛma ko k'i ta ye a ko bɛɛ n'a ta minnu bɛ yen n'o ye maliden minnu segin bɛ ani minnu n'u fitinɛnen don bi kosɛbɛ gɛlɛya minnu y'u bila nin dɔ la hali n'a y'a sɔrɔ a tun t'o kun bɔ k'a ye layidu ta k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen min bɛ se k'aw ka gɛlɛya ninnu wele ko jamana ni jɔ o bɛɛ lajɛlen jigiya kɔrɔ nka fo jamanadenw yɛrɛ dama ka bɛn ko la de ka ɲɔgɔn hakilina ni ɲɔgɔn kuntilenna fo o kɛnɛw ka sigi o kuluw ka sigi min b'a to maliden minnu sigin bɛ Faransi jamana kan n'u ka gɛlɛyaw y'u sɔrɔ o gɛlɛya ninnu u ka sin ale yɛrɛ ka minisiri bundaso ma kɛcogo min b'a to ni ɲɔgɔnna galomajira wale minnu n'a bɛ jamana kuma suli a ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni ko a yɛrɛ ni Faransi jamana ɲɛmɔgɔw fana ye ɲɔgɔn ye Mali yɛrɛ ka lasigidenso dɔ bɛ se ka fara a kana ka cogo min Mali ka lasigidenso min bɛ Faransi a bɛ se ka kɔlɔsi cogo ɲuman minnu na
o jamana kɔnɔ ye ministri hakilila jigin kɛ ka jira ka fɔ an ka jamanaden minnu sigin bɛ faransi mɔgɔw bɛ olu la jamanadenya sɛbɛn foyi t'u bolo ko u b'i faamu sabu maliden caman bɛ minnu donna faransi u ma don ni sira jɛlen ye u ma taa tasira ɲuman fɛ tasira jɛlen fɛ a bɛ fɔ minnu ma ko immigration irrégulière u y'u dogo siraw fɛ ka taa faransi a mana bɔ sira o sira fɛ ministre Layidu di k'a fɔ k'u donna don siraw fɛ minnu tɛ sira jɛlenw ye wa k'u bɛ jamana bali k'u dɛmɛ min b'a to u ka sɛbɛnw bɛ se ka sɔrɔ wa n'o bɛ kɛ ka sɔrɔ jamana sariya ma kankɔrɔ sɔsɔ jamana wɛrɛ sariya ma kankɔrɔ sɔsɔ Mali ye layidu minnu ta Mali kana o layidu ninnu kankɔrɔ sɔsɔ ko min kan ka kɛ ko na kɛ o siratigɛ de la a ye a jira k'a fɔ don nata ninnu na u bɛna jɛ ka kulu sigi o jɛ ka kulu maa o maa bɛ k'i sigilen don Faransi k'i ka sɛbɛnko ɲaaminen don n'i b'a fɛ i ka sɛbɛnko ka ɲɛnabɔ i na se minnu y'o baarakɛbaaw ye i n'u na se ka ɲɔgɔn sɔrɔ teliya la min b'a to gɛlɛya min b'i ka sɛbɛnko la o gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min a y'i dama kasi ka welewelema da kɛ ka ɲɛsin maliden fɛn o fɛn sigin bɛ tunga fɛ k'a dɔn ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a kana k'u ɲɛna k'a fɔ gɛlɛya min bɛ u da la ko Mali marabaaw minnu bɛ yen bi ko tɛ o gɛlɛya ninnu joona ko ye tiɲɛ yɛrɛ la u b'u ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kalama wa u b'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli cogo min o siratigɛ la hakili jagabɔw bɛ sen na min b'a to nin ko in gɛlɛya bɛ maa o maa da la sira o sira bɛ yen dabali o dabali bɛ yen min b'a to u ka gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli ko Mali jamanaden minnu segin bɛ tunga fɛ ko baara wɛrɛ tɛ olu la o gɛlɛya ninnu wulili kɔ sariya minnu sɔrɔla minisiri ka taali la Faransi jamana kan baara minnu kɛra ɲɛfɔli sɔrɔla an cɛɲɔgɔn min bɛ n'o ye radio Clé ye olu sera ka minisiri ka ɲɛfɔli kɛnɛ dɔ sɔrɔ olu sera ka kibaruya sɔrɔ minisiri yɛrɛ fɛ a ye taali min kɛ Faransi bɛɛ bɛ se k'i ka revendication kɛ i bɛ se k'i sigi ka marche kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ k'i ka revendication kɛ mais ka taa yɔrɔ kari ka taa mɔgɔw jogin o tɛ sariya la donc an y'o fɔ ye maintenant u ka problème min bɛ yen n'o y'o fɔ n'o ye carte nina ye an y'a fɔ ye ko carte nina nana cadre min kɔnɔ carte nina jamana Mali kelen kɔnɔ carte nina bɛ Mali la a ka ca ni 100 ans ye Mali fɛn bɛɛ bɛ taa carte nina de la sisan n'i taara banque la n'i taara école la n'i taara jamana wɛrɛ fɛn bɛɛ ye carte nina ye biométrie yɛrɛ mɔgɔw b'a fɔ nin na mais a fɛ a tɔgɔ ba yɛrɛ de ye biométrie identification biométrique o bɛ jamana bɛɛ la sisan jamana dɔw bɛ yɛrɛ n'i taara ye n'i ka biométrie t'i ka passeport yɛrɛ i se ka don ye parce que u b'a dɔn machine la dɔrɔn machine bɛ information bɛɛ de bɔ an y'a f'u ye u ye kuma min fɔ an y'a mɛn an bɛ solution sara la ne nana yan ne taara premier ministre voir ka ministre de la justice voir ani administration territoriale a tɛmɛ sɔɔni an bɛna système dɔ bila ɲɔgɔn kan min b'a ko mɔgɔw bɛ taa extérieur la u b'u ka papier dilan parce que difficulté bɛ yɔrɔ de la denmisɛnninw bɛ taa u b'u ka papier bila consulat la fɛnw tɛ sɔrɔ adresse ɲumanw tɛ sɔrɔ identité ɲɛnamaw tɛ sɔrɔ ou bien identité minnu bɛ sɔrɔ olu tɛ kelen ye mais o problème ka ca an bɛna solution sɔrɔ la n'Ala sɔnna tile fila in na min b'a to denmisɛnninw bɛ se k'u ka papier sɔrɔ cadre kɔnɔna na parce que olu hakili la ni da de y'u ka problème ye olu fana ka problème ba ye an fana y'a faamu an bɛ solution sɔrɔ la parce que an denw de don u bɛ tunga fɛ u taara cɛncɛn fɛ u taara baji fɛ caman sara sira la ne yɛrɛ ye dɔw ye Paris u bɛ carré kɔnɔ vraiment nɛnɛ la ye vraiment situation dɔ la mɔgɔ tɛ se k'a ɲɛfɔ la tellement a man ɲi il faut k'an ka ko bɛɛ kɛ pour que k'u labɔ nin na olu fana ka problème min ye a bɛ ɲɛnabɔ parce que du kɔnɔ kuma de don ni duden n'a ye tiɲɛni kɛ a bɛ f'a ye a bɛ réprimer yɛrɛ tuma dɔ la mais a fana ye tiɲɛni kɛ min kama n'o fana ye tiɲɛ ye il faut k'o fana ka dilan donc carte nina problème o ye anw ka baara ye anw b'o dilan mais tiɲɛni ni kumajugu fɔ ni violence fana olu fana o ka baara ye o k'o dabila bon an n'u ye ɲɔgɔn ye nin de bɔra a kɔnɔ an ye nin de fɔ. an balimaw an ka jamana kibaru lase sɛbɛnw minnu bɛ yen n'olu b'a sɛbɛn ka fara minnu bɛ taa kumakanw ani seereyaw sɔrɔ o y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko tɔngɔnɔ murutile ale ko boloci ji ba 396 o kɔrɔ ye ko maa ba 396 olu bolo bɛ se ka ci ninnu de boloci ji minnu n'u sera an fɛ Bamakɔ Mali kɔnɔ yan kabini marisikalo tile 5 tɛmɛnen min yɛrɛ ye an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye donita pankolon dɔ de nana n'a ye ale de taara boloci fura ninnu kunbɛn Bamakɔ pankolon jiginso la a kɛra jamana yɛrɛ minisiri min sigilen don an ka kɛnɛyako la ani maaninfinya ni hadamadenya yɛrɛ magwɛn siraw olu matarafali o minisiri o fana tun bɛ kɛnɛ kan diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyalenw ka yɛrɛtɔnba minnu sigilen don magwɛn tali la ka diɲɛ jamanadenw sɛgɛrɛ n'o ye UNICEF ye
musow ni denmisɛnw ma gwɛnna nin boloci ji ninnu n'a bɛ f'u ma ko vaccin nin ye bɛnkan ye bɛnkan min ni bolonɔbila kɛra la février kalo tile 25 tɛmɛnen UNICEF Allemagne jamana ani bana furakɛ dabali fɛrɛ cakɛbondaso minnu bɛ yen ne ko a ma ko laboratoire indien AstraZeneca k'u bɛna malidenw boloci bana min kɛn bɛ ka diɲɛ lasogola bi n'o ye COVID-19 ye coronavirus kɔni yɔrɔ yɛrɛ labɛnna fura ninnu bɛna bila yɔrɔ min u yɛrɛw ka fɔ cogo la ko maa fɔlɔ minnu n'olu bolo bɛna ci o ye mɔgɔ minnu ye kɛnɛya baarakɛlaw ye minnu bɛ coronavirus bana minnu bɛ ka furakɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan o kosafɛ mɔgɔ minnu bɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ ni a y'a sɔrɔ bana bɛ olu la bana minnu ye bana furakɛ baliw ye u tɛ se ka furakɛ ka kɛnɛya i n'a fɔ diabète hypertension tuberculose ani mɔgɔkɔrɔba minnu si tɛmɛna san 60 kan o k'u boloci in k'o bɛna daminɛ don nata ninnu na i n'a fɔ minisiri y'a jira cogo min sɛbɛn min fana bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Nouvel Horizon ale ko tiɲɛ don kabini mars kalo sango diɲɛ kɔnɔ nin bana ye labɔli kɛ a nana kɔlɔlɔ se mun ma kɔlɔlɔ min bada mun kɔni tun ma kɔnɔ gan an ka diɲɛ laban tile ninnu na o siratigɛ o nana kɛ wajibi ye Mali marabaw tun ko bɛɛ ka lasago tuma dɔw la ni surafanaw dunna kaba maa si tɛ bɔ ka bɔlɔ minɛ nka a nana kɛ k'a fɔ yala nin tɛ dabali ɲuman de ye wa o tun y'o bila san 2000 ni san 20 bɛ fori yɔrɔ min bana in tun ye nimaya kosɛbɛ a kɛra i n'a fɔ bana in cɛrinna an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ diɲɛ jamana tɔw ko dabali min bɛ bana in kunbɛnni na o ye boloci de ye o boloci a ji ninnu k'u sera an fɛ Mali kɔnɔ yan nka ni ye maa dɔw ɲininka olu yɛrɛ kɔni fɛ coronavirus kɔni ye bana min a bɔra jamana kɔ kan de nin tɛ an ka jamana faso bana ye o ko yala komi jamana kɔkan bana don yala maa minnu n'u bɛna ni boloci ye Mali kɔnɔ yan ko ni boloci yala o tɛna kɛ sabu ye ka bana in kolokolo i fari la wala kana ni bana wɛrɛw ye wa hakilina minnu bɛ ni a y'a sɔrɔ o hakilinaw bɛ maa dɔw la tuma caman Mali yɛrɛ kelen tɛ koyi sabu jamanaw bɛ jamanaw la mɔgɔw banna ku boloci yala ɲɛfɔli man ka kɛ an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ wa sabu an ka jamana bɛ lahalaya min na bi kana kɔnɔ gan bɛ malidenw na gɛlɛya dɔw fana faralen don kan ɔ mɔgɔ minnu miiri la k'a fɔ coronavirus bana ko tɛ tiɲɛ ye yala kibaruya jɔnjɔnw hali n'a y'a sɔrɔ ko mɔgɔw b'u sɔn minnu ye dɔgɔtɔrɔw ni dɔgɔtɔrɔ kɔrɔsigiw ni jamana kolatigɛlaw ye bɛɛ bɛ k'i seko fɔ bana ko in na k'a faamu mɔgɔw fɛ k'a fɔ coronavirus bana ko ye tiɲɛ a ko ma kɛ cogo sa n'a y'a sɔrɔ ko bana in tun dannen don diɲɛ an faso Mali dɔrɔn ma mɔgɔw n'a fɔ k'a fɔ tuma dɔ la nin ye janfa ye nka coronavirus kɔni maa o maa bɛ yen ko bɛ diɲɛ kibaruya kalama u b'a dɔn k'a fɔ coronavirus bana ko in kɔni a kɛn bɛ ka diɲɛ labɔ bi bana in nali min kɛra anw fɛ Mali kɔnɔ yan dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ an ka jamana minisiri min sigilen don kɛnɛya ko la ale ye jaabili kɛ kunnafoni lasebaaw ye tuma min na pankulu nana cun anw fɛ Mali kɔnɔ yan a ye min fɔ filɛ an y'a fɔ an y'a kɛ a fɔra premier ministre bɔra k'a fɔ janvier plan de riposte kɛra bɛɛ y'a ye covid in kɛra cogo min na décembre la ka na bila janvier la depuis novembre a cayara Mali ye a ka vaccin demande kɛ ani pays wɛrɛw an y'a fɔ an kun kan k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka baara kɛcogo la an kun kan k'a sɔrɔ fin mars dɔgɔkun fɔlɔ yɛrɛ an ye nin sɔrɔ n'an ka dɔgɔtɔrɔw sera mɔgɔ minnu ma o ka ko in minɛ ni baraka ye parce que wari ba yirika de kɛra la Mali n'a ka jɛmɛkulu ni y'a kun fɔlɔ de a tɔ bɛ kɔ 8 millions ɲɔgɔn ni kɔ o vaccin de kan ka na nin y'a kun fɔlɔ ye donc an kɔni autorité sanitaire anw nimisi wasalen don an kɔntannen don an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo o y'a jan bolo baara n'an bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ parce que baara ni a bɛ kɛ mɔgɔ dama de la n'o ye dɔgɔtɔrɔ ye bɛɛ b'a dɔn dɔgɔtɔrɔ de ɲɛsin don banaw ma donc olu kan ka lakana mɔgɔkɔrɔbaw kan ka lakana parce que bana n'a yɛrɛ la ka jugu mɔgɔkɔrɔbaw ma olu bɛ lakana k'a ta san 60 la ka yɛlɛ olu bɛ lakana mɔgɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ bana wɛrɛ b'u la n'o ye diabète ye n'o ye tension ye n'o ye bana wɛrɛw ye i bɛ bana min na i bɛ fura ta don o don ɔ kɔrɔ ni covid nana o tigilamɔgɔw la a bɛ juguya olu de bɛ a bɛ k'olu de la olu tɛ se ka kɛ jama kɔnɔ n'i ma olu jate k'u ɲini o baara daminɛna ka ban an bɛ tila o baara la an kɔni tɛ mɛn bilen baara in fana an b'a daminɛ Bamakɔ de kɔnɔ o kɔrɔ tɛ k'an ɲɛna région tɔw kɔ dɛ an ma ɲin'u kɔ dɛ mais baara n'a taabolo don e y'a ye bana in kun ka jugu Bamakɔ de n'i ye sigiyɔrɔma joli tɛ i b'a sɔrɔ 4 ou bien 5 bɛ Bamakɔ kɔnɔ n'a cogo ye faaba ka ko ka gɛlɛn a ko ka ca donc bana in ka ca Bamakɔ min na fura in fana bɛ baara kɛ Bamakɔ